Aw ni yakuma gari dumanba ko Mixwell tɛ ka sɔrɔ wa ne nin an dun ni Mixwell de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo da fila in na dɛ. An b'an ka gari daji. An yɛrɛ b'a dɔn, gari ale bɛ bugun koyi. An bɛna a daji ji fɔlɔ la k'a to yen nɔ a ka funu sanga damadɔ. A fununen tɛ nin, an bɛna ji wɛrɛ k'a la ka sɔrɔ k'a sɛnsɛn. An b'a ko, an b'a to yen nɔ. N'a ɲɛma jɔra, an b'a sɛnsɛn. Buruburu minnu bɛ sanfɛla la, an b'olu bɛɛ sɛnsɛn ka bɔ a la. N'o kɛra min kɛ, an bɛ ji dɔɔni fara a kan kun. A fununa o ne ni mana gari ka di dɛ. An bɛ sɔrɔ ka na an ka Mixwell ta sa, nɔnɔ na dankɔrɔba Mali kɔnɔ. Bi an bɛna Mixwell k'a la. N k'ale kɛrɛmulen de don. Awɔ, aw yɛrɛ ɲɛ t'a la, riche et crémeux. An bɛ Mixwell ko in kɛ k'a bɛn an yɛrɛ sago ma. An bɛna a ɲami ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka na nɔnɔ non sucré kɛ a la. N'a y'i diya dɛ, yanni i bɛ se k'a dan Mixwell yɛrɛ ma koyi. An bɛ sukaro dɔɔni dɔrɔn k'a la, sabula nɔnɔ Mixwell yɛrɛ filɛ nin ye, ani n ka timi koyi. Ne ni ma nɔ nin de jara denmisɛnw da wa, a tɛ goya maakɔrɔba yɛrɛ da koyi. Aw bisimila.